يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أمبي مسارا ماني فوكا أباركادا. Ale min sɔnna ni ka bidonya yira na ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu bɛ danaya ta ka da teleɲɛta kan, k'aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ nin waati in na, jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ, dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya teleɲɛta jabarani so sanfɛ. An bɛ foli ni waleɲuman dɔ k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka jamana wolomasiri tapaw minnu jɔra jamana ye kabiri a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ donni min kama ka na bila an bɛ don min na komi bi, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma, ka foli lase ala ye minnu miniji dɔgɔya ka bɔ san 1960 la ka na bila bi la, minnu tora faso yɛrɛ kumabɔli kɛlɛ la. An bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen n'u ka denbayaw ma. N'i y'a mɛn an bɛ ɲagari, an bɛ fɛn fɛn kɛ ɲɛnamaya la, o b'a yira k'a fɔ an ka jamana wolomasiri tabaw olu de jɔlen don n'o ye an ka jamana sɔrɔsiw ye. Nin waati laban ninnu na an ka jamana finitigilakaw, hali ni y'a sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen u jɔlen don u jɔyɔrɔ la, nka bolofa fara an bɛ a ka tile fila in na, an bɛ foli lase u ma. O kama an ka jamana kɔnɔ bi jɛkulu dɔ bɛ yen min kɛn bɛ ka cɛsiri ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan. An ka jamana wolomasiri tabaw u bɛ ka waleya ɲuman minnu bila sen kan ka se ka bɔ ka a kɔkɔrɔma don, ka wale ɲuman dɔn ta ka a sɛgɛrɛ i n'a fɔ maliden yɛrɛ wolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kɛ cogo min na. O jɛkuluba in de tɔgɔ nansarakan na Collectif pour la défense des militaires. Kuma bɛnnɛgɛmɔ la an ko a ma ko CDM. CDM ye jɛkulu ye bibi in na minnu ni u bɛ k'u jɔ an ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw ye su fara tile ka sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. CDM dun bilakun ye mun ye sen kan? CDM bila sen kan ka na bila bi la u ye mun kɛ an ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw ye. An ka jamana finitigilakaw u bɛ ka cɛsiri jumɛn kɛ bi, walima a bɛ fɔ min ma ko montée en puissance, yɛlɛnni mun bɛ ka kɛ u fɛ walima u bɛ ka se min sɔrɔ jugu sanfɛ bi. CDM yɛrɛ hakilinata ye mun ye o la? U bɛɛ lajɛlen kɔfɛ CDM o kɛn bɛ ka wele bila maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Alamisa min bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma, jamalajɛrɛ kɛ soba min bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan n'a bɛ f'a ma ko CCB. Wele bilakun maaw ma, a jamalajɛrɛ a bɛna kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ, a bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ, ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ jaabi ye a bɛna mun sɔrɔ bi jɛmukan kɔnɔna na. U b'a jira k'a fɔ bi jɛmukan nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na, CDM maa dɔ bɛ yen nɔ an ye ale wele ka na min b'a to an n'ale yɛrɛ bɛ se ka baro sigi kɛ ni lahalayaw bɛɛ lajɛlen kan. O ye an balimakɛ Mahamadu Umar Danbele. Mahamadu Umar Danbele, maa min ni ale yɛrɛ bɛ CDM kɔnɔna na, kulu min ni o ɲɛsinnen don kunnafoniko ta fanfɛla ma, ale ɲɛsinnen bɛ o baaraw ma, walima ale b'o jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na. An ye a wele ka na bi an ka se ka na kuma Collectif pour la défense des militaires, bakurubalen n'an k'a ma CDM, u ka se ka na a da dɔ la ka fisɛfisɛli kɛ, ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. Yɔni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di an ka maa welelen ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Karamɔgɔkɛ salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi t'u la. I Danbele. Wa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw ma. D'accord, donc n bɛ n ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. N b'a fɔ sani n ka foli yɛrɛ kɛ n b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. An bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ kɛnɛ in kan. Sitanɛ man ka sɔrɔ yan parce que yan ye ɲɛta ye. N'i ko ko ɲɛta ka ban i ye diinɛ ko fɔ. O ye tiɲɛ. Radio bɛ yen, a télé bɛ yen. Donc n'an yera o kɛnɛ kan bi, alhamdulilayi an bɛ Ala fo, an bɛ Ala barikada. Donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko an
beni wakati ko na be foli la su bela jelema tabarkala wala nala sanama fana nan se mi kuna fon disrafe mbodi ngoma inshallah Allah sonama ala kademe aywa ni ye jekulu ba ye min bilalen do senka on yɛrɛ ka jamana kɔnɔna n'an ko a ma collectif pour la défense des militaires CDM mun do de a ɲɛfɔ an ɲɛna merci Nyambele mais CDM ni CDM fodron o ya abrégé le to ba fo cogo na ko abrégé mais a togere mais jekulu min do asigle do surasu de men de kama c'est pourquoi on dit collectif pour la défense des militaires donc surasu ka hakina fen be ku bedde me chugo ni jekulu sigle do de kama alhamdulillah si kun flatala ka ta surasu tala ka bla surasu tala foite au kofe ala ta kofe voilà donc d'abord nous le kama parce que comme ya jetimine depuis 2012 jamana mbe gila do konana donc ayayi généralement tienli barka bunyara surasu de kunda fanfelana kosobe du chaman pratiquement du chaman kera yatime wi ka ke falato yi donc ayayi bon en semi parce que on be jamana dinu yo de fo jamana konana isemi e bodike donc en sekera mi we ka faranyo ka jona ka collectif sigi bon surasu be de me chuo sura fen an woni sigile o kama ko tabarkala awo aywa Mahamadou Oumar Dambélé ni jekulu ba min filɛ sigilen filɛ ni a bilara sen ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn na a hakilina nana cogo jumɛn na ani maa jumɛn kɛra sababu ye ni ka ni jekulu in bila sen kan an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ok très bien foli diyara n ye Nyambele CDM a créera en mars 2020 donc bientôt 2 ans à 2 ans bina dafa peut-être la semaine mars 2020 on est mars 2020 précisément le 15 mars ni a jetimine o ya récépissé signature donc ça fait 2 ans déjà signé à 2 ans anniversaire alhamdulillah donc asigira a wakati ni sanche bon Dieu merci on woni sere kara mouvement chama ke ñoko fait par rapport à l'appui à l'aide au soutien aux forces armées de défense et de sécurité bon ni a jetimine fana ani collectif ni a jetimine il y a des objectifs haklina do bala haklina nani bas nani de bala haklina belebele nani o de bala a folo ko ni na fo nya fi chugo na introduction ko nana o ka surasu de me tinintigu de me jamana ko nana o ka bara min ke bi Dieu merci o ko kum ko nana ambu de me sera befe bon objectif là na mais les droits humains la protection des droits humains oui adama de wera hakay ko kani hakke muni no droits humains ambo fana défend na ye mo na ye gela do kono ka ko vraiment ibeni position na idum mankana ye an se mi ambo ke mais généralement an woni ta nyeshine ba 99% an nyeshine do sura soudema anuka dema anuka fin tinitigi nyeshine mbo dema donc troisième objectif ça c'est la lutte contre le terrorisme ina famba kan chugumna jamana be niveau mina bi sura suba ka bara min ke bi no ye terrorisme no ye djihadisia no ye la délinquance également à tous les niveaux jekulu siglendo ko nyesho fana ma o kele fana o demeni fana strafe voilà donc à dernier objectif yejme o wakati yelma ere les changements climatiques ni ay beba ka fo bi changement climatique wakati yelmana voilà funteli baka bo bana prof na bagana voilà donc chitera c'est ina fo problème chiko bina donc forcément fanga fin d'objectif ne disposition d'observer ta chiko bina wala sa yelma kana se ka ke toro e ka nyasi jamana deuma surtout mal deuma donc aux 4 objectifs de double tabarkala voilà alhamdulillah onga akilna nana ta kanin place ka ira foto comme ça 2020 konnana onga aduni kama autumbe ma hagaje la ni bi ulute kele sade non loin de là parce que il y a fait comme na CDM ni a créé mo demande hakilina de quoi parce que imana jamana ta chugo ta sur mo demande fin donc on be bodo de là avec dame de là hakil do de ka hakilina donc hakilina donc on va proposer doy au MC de suite échange donc échange qu'on a beba ye ka fo bon vraiment féminin akanga ke akakani kelifane donc c'est aussi fait akara c'est ansina ka sigi ngonga ka ajetimne ka fo ko bon ko CDM sigi bon initiative bora mo folo men no ya président rebi no Sanusi Tangara ambe foli dama ya donc il faut rentrer à César Sigi voilà monsieur Tangara donc aller initiative bora aller de là ya fo chomina damne 2020 ani bi tiara la jama kelonte parce que dia ajetimne re iba wo jamana ko kan rede CDM be jamana ko kan katame jamana re ko nana ko alhamdulillah voilà donc en tout cas jama do farla jama ka et puis jama barkamadu parce que ni mo men ko kambe faranyo nga jamana ko la o jama barkamadu alhamdulillah voilà aywa ambe Tangara re fo ale mini hakilna nyuma ta ka basinka wala sa anga jamana wulu masiri tabaw ko koroma be se ka do to gomina onga net mina nyin ngali minke niko anga jamana finskila ko bela jelembi yere yo konna sorasi
b'o la polisi b'o la gendarme b'o la protection civile eaux et forêts a bɛɛ b'o la ɲamile yɛrɛ terilakaw n'o ye polisiw ye olu bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na nka aw ka jɛkulu in a dabɔn bɛ uniquement sɔrɔsiw dɔrɔn de kama walima a bɛɛ de don. Bon, en réalité, à d'abord, à finir tout de kama, tout qu'on bat la militaire, parce que on suppose que parce qu'il y a des il y a kenama, vous avez le technique B sur la CDU. Voilà, vous avez différence, on devait différencier de nous, la fournie, mais en réalité, à Berkeley, parce qu'ils ont tous les mêmes combats. À même niveau, Minabi, il veut sur la souillère, la vitesse sur le garde B, gendarme B, police B, sapeur-pompier B, aux offres B. Voilà, donc, au B, c'est toujours la même famille, quoi. Donc, on a une différence créée au Nigeria. Notre objectif, quand même, c'est d'aider tout le monde à B soutenir. Avec d'abord des camarades. Donc, en réalité, fin de B de Koudou. Fin B, et puis nous, à client, nous, on a, Yamana Koué, à nous, le dodo. Ça, c'est pas à discuter. Donc, peu importe le corps. Nous, à famille, Hakila fait bien une coffre, et façon de. Façon de l'eau. Amaski, Fla Kuntal, Hamila, comment dirais-je, objectif la tala. C'est l'objectif principal est de mettre, façon que ça va la faire, car sera sous de mettre de baraka. La patrie ou la mort nous vaincrons. Ça c'est. Alhamdulillah. Alhamdulillah. On a à signer une budget, il y a photo comme en mars 2020, quand en mars 2022 là. Implantation bétogo di Bamako connaît ano Nakaja Mali kono katase Mali kokanama collectif pour la défense des militaires a Djekulu a pitugo mena bi Mali kono. Bon, Mali kono en réalité il faut le dire. Voilà, il y a avec Jamana kono, avec Mali kono na. Avec Bamako avec Kati avec Chama. Avec Yoro Chama, il y a un groupe parce que en quel groupe avec région nous Chamana. Région Chama koni non, sur la sous koni meilleur là, il y a plus qu'on a kanga mo tele koni be. Voilà, donc kafara au kan Jamana fana konana. Ambe Jamana mingono, ni a Jamana compté comme abina ça à Lissima. Ambe vers la fin, amba Lissi ready les présidents qui sont dans les à l'extérieur parce que ça que doba kan suya ça que do fana ba kan suya Jamana ko kana asura mo fana ba fa ka don na asura mo wora ka mo be CDM ka représentant be o Jamana ngono donc on peut profiter aux régions sont ko do fana di au Saint-Fait en tout cas pour le moment avec Jamana ko Jamana chamana ere na la so amina su au lycée ay ni ko ni o kuma fo télé nyata la katasi radio nyata ma o jama chama ko sebe bali télé nyata ko ni radio nyata non ula ere di kono ko sebe ana Jamana tugo do ni a région chamana ni kanu ta ka télé secret o tugo kelin fene na ni e jatemne ke farafina Jamana chama en ere Congo Brazzaville o yo siri bay ma ñina fo anga mo be wati temenu na Brazzaville ka fe no télé min tumbela je ka télé to be ka télé to be ka o ñata TV anga mo be Congo Brazzaville kata se pointé no Congo Brazzaville Congo Kinshasa anga mo be nimbela alhamdulillah Kinshasa Brazzaville Cameroun alhamdulillah donc wayira ka fo CDM abulo fara ben yoro bela pourquoi là-bas na ñu fo ngamena to di donc ni mo mba fe ka sin ndoma e ba donc ka fo vraiment il sera bien accueilli quoi. Alhamdulillah. Voilà, tu seras bien accueilli. Aïwa. Ni jekulu ta walma ye kulu ta. Nyana ma yare atala ambe domne ko mbi e ko musaka ko gloni mbala. Ngam so ko nyana bara to tro war ko e ko bara madame ne folore. CDM collectif pour la défense des militaires. Amusaka be bomi sorasu de bu bolo fla fawar la ka dawma wa walma irisu de kembe kana au de mega war ba dawma kani ni jekulin sigiwa akubi tugo di nyamade sorasu kembe nyamele je vais te surprendre mais sorasu kembe ku bolo fla fawar la ka non je vais te surprendre pour le moment amberom nabi CDM ka fin baga acte fin posé depuis kunu fobi on a la cotisation de do on a de cotiser bolo do adufala an de ban bolo do andufala munu be Jamana ko munu be Jamana ko kan an de ban bolo do andufala pour que ka ni événement no organiser am be fin ke borate ka fawar la ka di awma non non o ma allo am do wakati ka si sina ma o gon ma ke folo allo bina ke sa madame le folo ah oui non c'est des cotisations personnelles ina fanya foto gom na ka fasu kanundro ka nga Jamana wolu masi ya fi ni femme ni fin ke Jamana ko la quoi ya ka ke ko de la quoi. Donc face à la patrie là, aucun sacrifice ne sera de tout. Voilà. Ni ko ki be fen Jamana ko la quoi. Mo ko saka foko akarsa ni benen ka ni kelen kessa ou bien abaka ni mouvement ke anga essayer ka dema obsaka ke. Ça c'est le bienvenu, il y a pas de problème. Mais quand faut un événement de bedlon mo fina. Non. Quand faut ko bonko extra ou bien
il faut d'où faut tu ko risu baka wardi doma non pour le moment amado au système qu'on a follow on pour le moment on compte sur la cotisation mais cotisation min ke ayra dama on ci amaka baraka nodi donc je kulin kon nana mauma be no ka fo ni war boko nana doro non tout le monde a boko do du fala ci faram suka dem se faram ko tout le monde wa montant era be fixé bon car ça ibeni bon comme on va se roter voilà donc ni yora ina ambe fulli kren la c'est anga tungarange uma tungarange ba de me ko non ogoni ça c'est vraiment pas à discuter ogoni ubande me ko sobere bande me ambe do de ko yalbe ala ga tunga gartige Poutine ma fendi aw ma non ani Poutine ma nyoy mais Poutine minda ma juguni wariya e Poutine taga on de mega voilà wagani wariya quoi parce que ni mo mbaga ko horeya dima ni mo mi de mega ki ga horeya dima ay fembe dima ko warto soro ay voilà donc Poutine taga ki tay voilà ma horoyen après 10 ans avec un partenaire aya fente si taga bo ayon kunshi mi mano e Poutine avec bara mi kebi Dieu merci amba fa alhamdulillah donc amo wotale ga warla amo baga ni de men drondel ambe do de kalbi ala ga mangoro amina voilà ala ga na nafigu do an yonti amina parce que ba kan voilà mais utna se na la sonama oba hira ka fo anga jamana ko ni bibina a denyman do sorle no mun wille no kujo faso ye krengrene ala ngan nantikla ko ye no ye anga jamana wulu masiri tabo ye u ka se ka wuli ku jɔ tinti sanfɛ o taw ka baara ye sawa o de y'an ka baara ye ça ɲamele y'o de f'i ye quoi ni ye kɛlɛ in ka taa 2012 la ka se bi ma mɔgɔ minnu a ye mɔgɔ minnu tora a la ka caya muso minnu kɛra filiyatɔ y'a la den minnu kɛra yatimɛw y'a la o ka ca ni nin bɛɛ ye quoi o ka ca ni nin bɛɛ ye a da tɛ se ka fɔ a la yɛrɛ donc ni se wɛrɛ t'an ye ni ka collectif in sigi k'u dɛmɛ u bɛ dɛmɛ cogo o cogo wa mɔgɔ n'i ko k'i bɛ don k'i bɛ ninnu kɛlɛ k'i bɛ sɔrɔsiw kɛlɛ cogoya wɛrɛ la an fana bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye an bɛ min yir'i la k'a fɔ bon nous sommes là an bɛ yan aw labɛnnen don anw labɛnnen don kama c'est pour que fɛn caman na i b'a ye an bɛna don kuma kɔnɔna na an bɛ communiquer caman kɛ n'a y'a ye min man ɲi dɔrɔn an bɛ communiquer kɛ k'a yir'i la k'a fɔ bon i man donc Mahamad Umar Dambele lagosili tɛna aw bɔ nin sira kan wa bagabagali lagosili sabotage o tɛna maloya ka walima ka u sen bɔ ko in bon ɲambele o tɛ se ka kɛ o parce que n'i y'a jateminɛ nin kɛlɛ min bɛ CDM dɔn min tɛ CDM dɔn min donna a la min ma don a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ la cause est noble quoi c'est à dire fɛn min don kɛlɛ min don kɛlɛ min an bɛ kɛlɛ min na nin ye maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ye la majorité quand même an bɛ nin kɛlɛ minnu y'a f'i ye mun m'a f'i ye n'i kɛra ka n'i ye kuma dɔ fɔ sɔrɔsiw ma bi mɔgɔ sɔrɔ min b'i jaabi f'i b'i yɛrɛ ɲininka ko est-ce que o tigi bɛ CDM na mais k'a sɔrɔ CDM ye jumɛn ye o ni hakilina de don donc hali n'a y'a sɔrɔ carte i bɛ don CDM na ou bien k'i bɛ CDM kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ sɔrɔsiw ka dɛmɛni sɔrɔsiw ka lakanani o fana ye ka baara ye donc an bɛ jate i n'a fɔ i bɛ CDM maliden yɛrɛ wolo fanba maliden yɛrɛ wolo maliden bɛɛ bɛ sɔrɔsiw kɔ bi i bɛ mɔgɔ kelen-kelenni minnu ye dɔw bɛ panpan na yan fɛ nin ye mais c'est la majorité qui compte c'est le peuple qui compte voilà le peuple est déjà derrière l'armée donc moi je pense que fɛn wɛrɛ tɛ yen quoi kelen-kelenni bɛ se ka wuli mɔgɔ kelen-kelenni bɛ se ka wuli k'u ka kumaw kɛ ka essayer ka lagosili kumaw lase hali o min filɛ nin fana dan b'o la o dan b'o la o voilà dan b'o fana na o voilà ko bɛɛ dan b'a la quoi donc an b'a kɛ cogo o cogo n'i kɔni ye nin collectif ka objectif ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ ye sɔrɔsiw ka dɛmɛni de ye wa an b'u lakana fana u b'anw lakana cogo min na an fana b'u lakana ten an b'u lakana contre quoi par exemple dɔw bɛ wuli sisan ka kuma kolon fɔ sɔrɔsiw ma ou bien k'u lagosi ou bien ka fɛn dɔ fɔ min tɛ tiɲɛ ye sɔrɔsiw kan non an b'i kɛlɛ fo a dan na quoi an y'o caman kɛ déjà mais je crois qu'on aura le temps de changer sur tout ça. Mahamad Omar Dambele, collectif pour la défense des militaires, CDM. On y a eu qu'à fo blika jomim blalen flene singa ofe marsikalo samba fla ani muka marsikalo samba fla ni mukan fla san fla bonyongo ni jekulu ben blalen do singa on ni jekulu were o chema ci obi tukudi on be do ne kompi
Bon, en réalité, on a de très bons rapports. Ani jekulu caman bɛ yen, vraiment an bɛ ɲɔgɔn ka ko kalama. Hali n'a y'a sɔrɔ contact direct an ni ɲɔgɔn cɛ. Mais groupement fila bɛ yen par exemple, n'o ye Fizi Mali ye. Fizi Mali, voilà, u y'an wele kosa in na, u tun ye meeting dɔ organiser. Tour de l'Afrique là. Tour de l'Afrique. Voilà, donc u y'a invité, an yɛrɛ taara. An ye kuma ta yɛrɛ. Vraiment, olu kɔni, nous sommes ensemble, an bɛ yɔrɔ min na bi. Parce que olu fana ka objectif ye. Parce que ni ko transition, ni ko k'i bɛ transition dɛmɛ dɔrɔn, o kɔrɔ k'i bɛ ka sɔrɔsiw de dɛmɛ. Voilà, donc an n'olu bɛɛ c'est la même famille en réalité. Bon, Fizi Mali kɔfɛ, Fer Mali fana bɛ yen. Minnu ɲɛsinnen don bi, u bɛ kɛlɛ la kosɛbɛ, an ka dugukolo jukɔrɔ nafolo ninnu bɛ se ka kɛ malitaw ye cogo min na, ka nɔgɔ ni fɛnw bɛɛ b'o la. Donc olu fana b'o kɛlɛ la, donc an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn kalama. Donc pour le moment, Fer Mali ani Fizi Mali kɔni, ce sont des partenaires privilégiés, c'est des collaborateurs. An bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Inshallah an bɛna continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O cogo kelen na, o ɲininkali kelen bɛ na, aw ni jamana yɛrɛ faamaw bɛ cogo di, jamana marabaaw yɛrɛ, a ka jan minnu bɛ fanga la bi. Bon, peut-être fo n'a kɛra à la rigueur an bɛna rencontre min kɛ, an bɛna événement min kɛ le 24, peut-être o de senfɛ caman bɛna bɔ a kalama. Sinon parce que n y'o de fɔ, au niveau du collectif n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ, an b'a kɛ de façon que jamanadenw ka bɔ a kalama. Ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔgɔ ɲini ye quoi, parce que i m'a f'u ye cogo min na, ni question politique don, ni politique baara don, i b'a ye i bɛ mɔgɔw wele a ye na n bɛna nin kɛ, n bɛna nin kɛ, n bɛna nin kɛ. Mais faso ko la, i tɛ baara wɛrɛ kɛ, i mɔgɔ t'o si la quoi. I mɔgɔ bɛ min na dɔrɔn o ye ka i ka baara kɛ quoi. Voilà, donc faso ko la, problème foyi t'a la, an kɔni b'a k'an seko kɛ. Voilà, maintenant ni mɔgɔ minnu farala an kan. Nka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw, aw mun kɛn bɛ ka jɛkulu bila o tɔgɔ la ta, u b'a kalama k'a fɔ nin jɛkulu in yɛrɛ bɛ yen wa? Bon, caman kan ka bɔ a kalama parce que hali ka dan an bɛ communiquer kɛ, an bɛ intervention kɛ yɔrɔ caman na. N y'a f'i ye, n bɔra ka kuma a f'i ye sisan. O yɛrɛ bɛ timinandiya d'u ma u ka baara kɛ. N'an taara yɔrɔ la kɛnɛ fɛn fɛn kan, an bɛ kuma, an ye conférence de presse caman organiser yɛrɛ. Donc a bɛ comme u kɔni caman b'a kalama, mais je crois que an bɛna événement min kɛ le 24. O de bɛna dɔ fara a dɔnniya kan hali bi. An ye tɛmɛni min fana kɛ ɲɛta la bi, alamisa donya in na, o fana ça c'est aussi. Sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don an ka jamana kɔnɔ. Voilà, parce que tɔw ta ye min bɛ k'u lafasa, min bɛ ka i disi da gɛlɛya o gɛlɛya bɛ finitigilakaw sɔrɔ, a ka se k'u sɔrɔ. Voilà, parce que i bɛ se ka dɔw bɛ taa kɛ transition, n bɛ ka transition dɛmɛ, n bɛ ka transition dɛmɛ, mais ka collectif sigi a kama yɛrɛ, sɔrɔsiw spécialement pour les militaires. C'est pourquoi an hakili jiginna la. Voilà, non, an kɔni ta ye sɔrɔsiw. Walasa Mali wolomasiri tabaw u bɛ se ka voilà, an b'u lafasa, an b'u kunkɔrɔma dɔn, et puis u bɛ se sɔrɔ cogo o cogo an b'o kɛ. Fɛn fɛn bɛ yen n'a b'u senna sumaya ka tiɲɛli sira fɛ, an b'olu dégager ka bɔ yen. Donc olu fana ka gilet pare-balles de y'anw ye. Tabarikala. Voilà. Ala ka ani sababa bɛɛ. Amin. Ayiwa, nin kisa nɔ ka aw sigi ni bi cɛ, an y'a sɔrɔ caman tɛ san 2 bɔɲɔgɔnko. N b'a jigiya k'a fɔ baara walima wulikajɔ dɔw kɛra aw fɛ. O wulikajɔ fanbaw, ni Ala sɔnna ma baro tako 2nan na, an bɛ segin ka na i ka se k'i da don o la ka walawalali kɛ. Kisa kelen nɔ ka wulikajɔba min bolodalen b'aw fɛ, alamisa min bɛ bɛn mars kalo tile 24 ma, i ka se k'i da don o la ka walawalali kɛ. Ni Ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛn lafiya bɔ la n'o ye baramuso maaw ka mankutu kɛnɛ. n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitini ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadennaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni. Baramuso i ta y'i ka kow ye. Foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a f'a ma faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun baro ta ko 2nan an nanen filɛ o kɛnɛ ka baramuso maaw ka mankutu tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ayiwa. Mahamad Umar Dambele, collectif pour la défense des militaires, eh bien, u tɔgɔ la bi walasa an ka se ka baro kɛ jɛkulu in yɛrɛ sigikun hakaja ka wulikajɔ baro tun nana da yɔrɔ min na o de ye aw ye cɛsiri jumɛn kɛ kabiri jɛkulu in bila kun sen kabiri jɛkulu in bila waati sen kan ka na bila sisan na mankan jumɛn kɛra aw fɛ. Bon, ɲamele an ye mouvement caman kɛ n y'a f'i ye cogo min na an ye mouvement caman kɛ. Bon, un mouvement chaman c'est des écrits, c'est-à-dire n'a ye min ye n'a man ɲa an bɛ communiquer kɛ et puis
an bɛ mouvement caman kɛ parce que n y'a f'i ye cogo min na n'i y'a mɛn collectif pour la défense des militaires surasiw don donc tellement que anw kɛra surasiw ye parce que surasiw tɛ kuma quoi donc an fana ka baara caman bɛ yen la grande miette donc an fana ka mouvement surasiw tɛ kuma dɛ voilà o tɛ kuma Asimi yɛrɛ dɔw ko tellement que ko Asimi tɛ kuma ko fo Kashine Asimi yɛrɛ Kashine kanu ka ni fɛn bɛɛ yɛrɛ tellement que a tɛ fɛn ka kuma sinon kuma man d'an ye kosɛbɛ an ka mouvement ninnu kan an bɛ baara caman kɛ dugu la mais n bɛ n da se damadɔni ma par exemple wagati dɔ kɛra France 24 ni RFI wulila mankan na ka jamana tɔgɔ cɛ kosɛbɛ n'o ye Wagner ko Wagner de nana Mali kɔnɔ vraiment yɛrɛ bɔra ka communiqué caman kalan mercenaires nana Mali kɔnɔ k'a yira k'a fɔ bon non ce ne sont pas des mercenaires mais c'est des instructeurs russes o bɛɛ la o continuera k'a kɛ finalement an ye lettre ci ministère caman na surtout le ministère de la communication an y'olu ci an ye lettre ci u ma k'a yir'u la k'a fɔ parce que olu de ɲɛsinnen bɛ la presse la tout ce qui concerne la presse olu ka département ye donc c'est olu de y'a fɛngɛlen don donc au senfɛ u y'u wele k'u recadrer donc après ça il y a un journaliste français aussi Jeune Afrique Benjamin Rouget ale fana donna Mali kɔnɔ d'une façon illicite kana bɔ ni expression fɛngɛ dɔ ye tuguni ka bɔ ni image dɔ ye fa yɛrɛ taara o présenter TV5 yɛrɛ kan bon c'est vrai on n'est jamais trahi que par les siens i mana janfa ye cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ i ka sokɔnɔmɔgɔ dɔ b'a la donc an y'a jateminɛ non seulement Benjamin Rouget a nana don min na pratiquement o dugujɛ bɛɛ an y'a signalé u y'a minɛ ka taa k'a lasegin a ka jamana kɔnɔ mais o bɛɛ la a taalen il n'a fait que 24 heures mais a taalen a image dɔw sɔrɔ a image dɔw yira hali bi min bɛ ka yira k'a fɔ Wagner ni fɛnw caman bɛ yan bon an kɔni ye déclaration caman k'o la et puis en tout cas an kɔni bɛ communiqué dɔ kɛ kosɛbɛ an bɛ communiqué dɔ kɛ kosɛbɛ surtout fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se surasiw ka image ma on fait tout pour que k'o nettoyer hali an ye aw ka communiqué dɔ ye min bɛ ɲɛsin o ni maaw ka expert voilà u ye rapport min kɛ k'a jira k'a fɔ Mali surasiw tɛ dɔwɛrɛ la maa fa kɔ Mali surasiw ye maa falaw de ye dansagokɛlaw de don adamadenya hakɛ terekɛlaw de don an y'aw ka communiqué mɛn voilà donc an y'o communiqué ninnu caman an b'olu de kɛ généralement n'an ye min ye dɔrɔn et puis a bɛ lamɛn fana quoi n'an y'a kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn Mahamadu Umaru Danbele ne ma min faamu nin communiqué ninnu na walima ma min faamu o ni ka nin critère ninnu na walima ka kuma ninnu na kuma o tuma ni Mali wolomasiri tabaw bɛ fɛ ka sebayaw sɔrɔ ni ONU bɛ pan ka jɔ walima ka experts bɛ na nka waati min na ni digi bɛ ka kɛ anw ka finitigilakaw kan walima an ka Mali nantigiw bɛ ka bɔnɛ u ni na waati min na i tɛ ONU mankan mɛn ne ma se k'a faamuya. bon en réalité n'i y'a jateminɛ ONU tɔgɔ de bɛ ONU ninnu na quoi ONU o CEDEAO nin bɛɛ tɔgɔ kɔrɔw de ye o parce que a bilama kɛra cogo di. hali an y'a ye an bɛ embargo ni situation min na sanction minnu contre la fɛngɛ la nin ye France ka sanction de ye donc ni France chaque fois que n'an y'a ye an y'a jateminɛ ni chaque fois que ni Mali ni France bɛ ka furugu ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn ni France 24 ma bɔ ni fɛn dɔ ye ministre ONU bɛ bɔ n'a ye ou bien RFI bɛ bɔ n'a ye ou bien u ka lasigidenw minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔna na n'o ye Côte d'Ivoire ni Niger ye an b'a jateminɛ olu bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye donc mais o tɛ balan na quoi c'est pourquoi an y'a ye c'est-à-dire surasiw kɔni bɛ ka résultat fɛn fɛn sɔrɔ terrain kan bi i t'a ye i m'a ye France 24 kan i t'a ye TV5 kan i t'a mɛn RFI fana kan donc Mali surasiw ka sebaya non ça c'est l'air tout thème parce que déjà France kɔni an ni France bɛ position min na bi an ka relation bɛ position min na bi donc o kama chaque fois que ni Mali bɛ ka se sɔrɔ dɔrɔn u bɛ wuli ni koni dɔ ye an y'o de jateminɛ o don rapport la o des experts de l'ONU des gens u bɛ n'u sigi yan Bamakɔ yan hôtel kɔnɔ ka fɛn dɔ sɛbɛn dɔrɔn k'a ci ka taa RFI ou bien France 24 la k'a fɔ ko bon Mali surasiw bɛ ka nin kɛ Mali surasiw bɛ ka nin kɛ mais u yɛrɛ si ma deli ka taa kɛnɛ kan ba tɛ k'a fɔ k'u bɛ taa fɛngɛ MINUSMA yɛrɛ ko k'olu mana kɛlɛ kama e mana kɛlɛ kama e bɛ se ka nin information ninnu sɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ i ma taa kɛlɛkɛyɔrɔ la donc ça veut dire que qu'est-ce qu'on voit seulement c'est la main de la France an ɲɛ b'o de la dɔrɔn donc c'est pourquoi an b'a fɔ malidenw bɛɛ k'i hakili sigi surasiw tɛna mais u bɛna jɔn faga voilà u bɛna minnu faga nin ye n'i ye surasiw ye ka se mɔgɔ ma i kɔni tɛ mɔgɔ gansan ye i kɔni b'o dɔn sinon anw tɛ yan wa est-ce que se kɛra anw ma voilà parce que anw sen t'a la
mais chaque fois que ni France Mali kɔni mana wuli dɔrɔn k'a fɔ k'u bɛ terroriste ninnu kɛlɛ dɔrɔn u bɛ wuli ka ni France de bɛ wuli ka mankan ci mais an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn vraiment bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la dɔrɔn k'i hakili sigi sɔrɔsiw tɛna foyi kɛ mɔgɔ si la ni i sen tɛ fɛn min na. an ka jamana wolomasiri ta baw waati laban ninnu na yɛlɛnni bɛ ka bolo da u fɛ ni nanzaraw yɛrɛ k'u ka nanzarakan na monter en puissance aw ka yecogo ye mun ye o la aw mun ye jɛkulu ye min sigin bɛ ka se k'an ka finitigilakaw k'u kɔkɔrɔma don. bon sɔrɔsiw u bɛ baara la an b'u fɔ hali bi hali an bɛ wagati min na sisan u bɛ baara la kosɛbɛ surtout dans la région de Menaka parce que a bɛ tile fila bɔ sisan MSA n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawad ale dagalen don Menaka région na a bɛ comme Niger n y'a f'i ye cogo min na Niger président n'o ye Bazoum ye a san nama kɛlen don dɔrɔn ale de kɛra rebelle sinon terroriste ka base arrière ye donc u bɛna tiɲɛli kɛ Mali kɔnɔ u bɛ boli ka don a fɛ yen bon an y'a jateminɛ depuis dantigɛli ale de bɛ bɔ voilà ale de bɛ bɔ k'o dantigɛliw kɛ donc an y'a jateminɛ a bɛ tile fila bɔ sisan MSA ni EGS bɛ ɲɔgɔn na n'o ye terroriste ka groupement dɔ ye donc u bɛ ɲɔgɔn na Menaka région na u yɛrɛ sera u ye civil dɔ faga yɛrɛ bon mais heureusement que l'armée malienne est là gacha fana bɛ yen gacha fana faral'u kan ka se k'u dɛmɛ ka MSA dɛmɛ pour que ka se ka ninnu gɛn ka lasigi tuguni en tout cas minnu ma se ka faga olu bolila ka don Niger tuguni donc sinon vraiment ça va dans l'armée ça va aujourd'hui sur le terrain comme n y'a f'i ye cogo min na kuma caman man ka fɔ a la quoi an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn u kɔni bɛ baara la et puis u tɛ tulonkɛ fana na kɛnɛ kan ye Dieu merci se bɛ ka sɔrɔ fan bɛɛ fɛ et puis an ka inquiétude kun ye min ye fɔlɔ n'o ye avion ko ni fɛn ninnu ye Dieu merci aujourd'hui les avions sont là donc même hier il y a eu des frappes u bɛ frappe la don o don a fɔra a ma fɔ u bɛ baara la quoi an bɛ dugawu de k'u ye dɔrɔn Ala ka se d'u ma voilà Ala ka se d'u ma Ala ka sebaya di Mali vous allez m'excuser an tɛna don détail caman na voilà an tɛna don détail caman n y'a fɛ cogo min na Mamadu Umaru Danbele i yɛrɛ fana kɛra grand métier sa tellement que aw bɛ sɔrɔsiw la fasa fo k'aw yɛrɛ kɛ hali aw yɛrɛ fana sɔrɔsiw bɛ ban kuma ma cogo min na aw yɛrɛ fana bɛ ka ban kuma ma non ni ne ko ko an bɛ baara la ka ban fɛn t'o kɔfɛ voilà baara bɛ sen na voilà baara bɛ sen na sɔrɔsiw ka baara fɛn tɛ fo la foyi tɛ non fɛn bɛ fɔ a la dɛ mais ne m'a dɔ f'i ye sisan ne m'a f'i ye n k'an ye frappe dɔ kɛ hali sisan frappe bɛ ka kɛ nord la yan voilà o bɛɛ b'a yira k'a fɔ yɔrɔ bɛ ka libérer ka taa fɛ dɔɔni dɔɔni et Dieu merci fɔlɔfɔlɔ radio ɲɛta tun bɛ kulekan mun sɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔna na dɔ bɔra o kulekan na dɛ a bɛ se k'o fana témoigner ou bien voilà donc sinon vraiment Dieu merci l'armée est en train de monter en puissance avec des équipements de dernière génération voilà donc an bɛ foli di sɔrɔsiw bɛɛ ma an bɛ dugawu de k'u ye hali bi Ala k'u lakana ayiwa masala walima kɔrɔfɔ labanw an bɛna an kun da o kan sisan o de ye collectif pour la défense des militaires CDM aw kɛn bɛ ka labɛnba sabati ka wuli ka jɔba bila sen kan alamisa nata n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma jamalajɛrɛ kɛ so min bɛ an fɛ Bamakɔ yan n'a bɛ f'a ma ko CCB jamalajɛrɛ in mun don dɛ i da dɔ la i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna labɛnw bɛ cogo jumɛn na jɔn ni welelen don ni kɛnɛ in kan. D'accord, merci Ɲambele. Le 20 fɛ cogo min na le collectif pour la défense des militaires an kɛlen don ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma. Maliden bɛɛ tout le monde fɛn fɛn bɛ se ka bɔ. Waritigi ko tɛ fantan. Non an ko ko maliden de. Voilà ni maliden ni ko ne maliden ye dɔrɔn i welelen don. Voilà donc parti ko t'a la association ko t'a la collectif ko t'a la groupement ko t'a la n ye nin ye o t'a la n'i kɔni ko Mali i welelen don le 24 mars au CICB wele ye jumɛn ye collectif de y'a initiative ta mais i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na ani Fusil Mali bɛ ka baara kɛ ani Fer Mali fana bɛ ka baara kɛ donc an bɛɛ lajɛlen de ka appel don ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la le 24 mars à 14h o tɛ seli fana wagati voilà donc ni a don pratiquement événement kelen de don événement ye jumɛn ye parce que an y'a jateminɛ Assimi le colonel panafricaniste Assimi Goïta est arrivé au pouvoir le 24 mai 2021 bon 24 mai 2022 o y'a ka 10 mois ye 10 mois quoi voilà donc
24 mars 2022 o y'a 10 mois 10 mois donc o de bɛ bɛn a ka kalo 10 ma fanga la transition bɛɛ lajɛlen tɛ dɛ mais Assimi ye wagati min k'a la a ka 10 mois an b'o bilan de présenter jamana Assimi nana le 24 mai le 24 mai 2021 maintenant ka se 24 mars 2022 ma 2022 o ye kalo 10 ye Assimi ye min kɛ jamana marali la donc o kalo 10 a ye baara minnu kɛ a n'a ka équipe n'o ye transition les 5 colonels panafricanistes ani u ka premier ministre n'u ka gouvernement u ye baara minnu kɛ a kalo 10 kɔnɔna na an bɛna an da don o dɔw de la ka tila ka dɔw fana présenter parce que a dɔw bɛ yen il faut forcément des images donc image dɔw fana bɛ présenter k'a jira k'a fɔ nin ye nin kɛra tan nin kɛra tan même sur le plan sécuritaire an tɛna an da don fɛn caman na yan mais n'i taara yen i bɛ image ye donc les images parlent quoi hali n'an ma kuma ni ye image kɔni ye n'i ye ko ye voilà o bɛ somɔgɔw sama bɔ quoi. donc o labɛn de bɛna o baara in de bɛna kɛ le 24 mars. O labɛn de bɛna kɛ le 24 mars. alamisa n'ala sɔnna ma. seli fana waati 14h wagati an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la n'an sera yen nimisa t'a la n tɛ min kalama n bɛ min kalama i bɛna bɔ o bɛɛ kalama a kɛnɛ kan ye bon invité fana n y'a fɛ cogo min na invité ko bɛ cogo di invité o bɛɛ welelen don ça c'est vrai mais gouvernement mɔgɔw la présidence à tous les niveaux Mali institution voilà Mali institution bɛɛ welelen don bon carte d'invitation fana taara di u bɛɛ ma pour que u ka y'a kɛnɛ kan parce que olu ka baara de don donc a ma ɲɛ n'a ma ɲɛ i bɛ u ka bilan présenter a ka kan olu ka ye donc n'ala sɔnna ma fana u caman bɛ kɛ yen en tout cas fo ni min empêchera sinon bɛɛ bɛ se a kɛnɛ kan yen voilà donc voilà tout le monde voilà n y'a f'i ye cogo min na c'est tout le Mali c'est pourquoi Mali ko de don jamana ko de don siya ma bɔ siya la diinɛ parti ko tɛ foyi tɛ c'est pourquoi an b'a ɲini maliyɛnw fɛ vraiment bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma sisan jamana bɛ niveau min na sisan CEDEAO b'an kan Faransi b'anw kan an yɛrɛ fana ka ye ɲɔgɔn kan o ma nɔgɔ dɛ voilà il est temps CEDEAO b'an kan Faransi b'an kan communauté internationale parce que an fɛ yan n'i ko ko communauté internationale dɔrɔn c'est la France quoi en réalité parce que fɛn fɛn b'anw kan bi an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na bi nin bɛɛ ye Faransi ka ko laɲininen de sanction n y'o de f'i ye n ka kuma kɔnɔna na hali sanction minnu CEDEAO ye sanction minnu ta IMOA ye sanction minnu ta nin bɛɛ ye Faransi ka sanction de bari i bɛna ye k'a fɔ hali sariya sɔsɔ yɛrɛ kɛra a sanction non mais u yɛrɛ b'a dɔn a n'a mɛ conscience u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ce n'est pas c'est-à-dire a tɛ texte foyi la a ye frontière datugu a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye ninnu ni a ye fiɲɛ minɛ ninnu na o si tɛ nin a si tɛ texte kɔnɔ mais u nana nin kɛ tan pourquoi parce que nin de ka di Faransi ye c'est pourquoi sani réunion yɛrɛ ka se Faransi de bɛ fɔlɔ ka bɔ k'a fɔ bon CEDEAO ou bien IMOA bɛna ɲɔgɔn ye nin don in na Mali quoi situation kan donc ça veut dire que c'est déjà un agenda préparé par la France maintenant les autres là ils vont exécuter seulement donc o wagati kɔnɔna na a man kan k'a fɔ an ka fara ko voilà jamana wɛrɛw b'an kan CEDEAO b'an kan IMOA b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan Faransi fana b'an kan bon vraiment moi je pense que c'est pas le moment an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma c'est pourquoi ne ko jeudi événement yi c'est pourquoi ne ko bon malidenw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen parti ko t'a la quoi parti ko t'a la majorité opposition mais opposition est-ce que opposition kan ka kɛ sɔrɔsiw ninnu yɛrɛ la sɔrɔsiw ninnu ka baara bɛ ka baara min da Mali kan bi est-ce que opposition kan ka yen na donc an yɛrɛ bolo n'i y'anw ɲininka an b'a fɔ ko opposition tɛ yen donc c'est pourquoi an b'a fɔ ko malidenw bɛɛ tous les Maliens tous les patriotes sont invités à cette rencontre là au CICB. Voilà, donc maintenant ça n'a pas de ou bien il m'a fait la question de poser. Non, question est mise dans bari ambe baro masala labo na yoni jem kanga kunchi. Ni mami be fenki sendo ni barala. Mami be fenka awla soro. Mami be fenka bara nyogonya walma ali akani bara reket ko jara mamuye. U be fenka u yere ye collectif pour la défense des militaires jokulu ban yere konna. Aw be la soro togodi ani akubi togodi ani le 24 mars yere bara yere wa hakaja yere se ka isal kono togomna. Bari do se ka fo ne mo be carte d'invitation na ne bna soro togodi mena ne se ka yini jama tiela togodi asiminga kalo tan barakele jama akubi togodi. Polo foi tala nya fi chomna donc am numéro di mais san nga numéro di akati nya fi chomna nga mo mu be jamana ko kan men to do men dadu lu to la anu be jamana mun kono donc absa ke do ba tele nya taswi ata donc CDM be romina donc abo do soro o se fait quoi donc Bénin anga président be Bramasso ale be Bénin Congo Brazzaville Karim Traoré ale be Congo Brazzaville Karim Traoré Congo RDC Mohamed Tounkara
Mohamed Tungara ale be Kinshasa kaw fe voilà ale be Kinshasa Turquie karamogo kure kama di Mori ale be Turquie Guinée équatoriale kara Kojo Gunda ale be Guinée équatoriale Sierra Leone Mamadou Namakoro Diallo ale be Sierra Leone Centrafrique Bakora Silabe Zambie Mamadou Silla ani Kalilu Nyangadu ale be Cameroun Yaoundé Umaru Keita ale be Cameroun Douala Tidiane Yaro ale be Dubaï Brema Dit Kaou Dramera ale be Togo Massa Moussa Keita ale be France Fodjeba Djanesi ale be Angola Slamagan Conté ale be Gabon Mohamed Diarra un yɛrɛ denkɛ don Mohamed Diarra ale bɛ Gabon donc pour l'instant ni jamana in kɔnɔ an ye jamana minnu fɔ nin ye nin y'olu ka président de donc ni mɔgɔ bɛ tɔgɔ fɔli wa an b'a jigiya fɛnɛ mɔgɔ bɛ nin jamana kofɔli nka maa o maa tɔgɔ fɔli filɛ nin ye a bɛɛ ye mɔgɔ dɔnnenbaw de ye mɔgɔ dɔnnen don parce que an b'a kɛ cogo collectif a bɛ jamana n y'a f'i ye n ka kuma introduction na a bɛ jamana kɔ kan kosɛbɛ ka tɛmɛ yan yɛrɛ kan n'i ye ne ɲininka parce que tellement que vraiment a kɛra mɔgɔw sago ye parce que jamana ko la a bɛ kɛ i b'a fɔ ko jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛ faso ko dɔn olu bɛ faso ko dɔn ka tɛmɛ an kan voilà donc olu kɔni de bɛ yen ni mɔgɔ bɛ nin jamana in bɛɛ la i bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ka mɔgɔ bɛ yen CDM mɔgɔ bɛ yen Mali kɔnɔ haka ja Bamako yan ni maa min bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ bon a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra jamana kɔ kan ni mɔgɔ bɛ CDM na n'i b'a fɛ ka CDM lasɔrɔ n bɛ numéro 2 di numéro 2 oui 67 85 13 encore. Voilà, 13 encore. Donc 13 deux fois. 67, 85, 13. Voilà, 13. Maintenant, numéro flanant. 92. 48. 01. 88. Voilà. Donc, il y a contact 92, 48, 01, 88. Voilà. Maintenant, adresse email Fanabé, collectif CDM 21@gmail.com. Oui, adresse email. Voilà, ni mo ma ni ka. Bamako ya Jabala be fanme. Avec Kurufina. Voilà, siège ba be Kurufina. Bon, mais ni wuli gani numéro ina donc. I kan ay mo be kuna fonu mina ibo soro ninka. Ibo soro. Voilà, ibo soro. Inshallah. En tout cas, koni dalé no malden bela jele. Tabarkala. Voilà, c'est pour tout le monde. Ni Allah sonama. Inshallah. Mohamed Oumara Dambélé, collectif pour la défense des militaires CDM etumbe olu togole am bijem kan keneka. Ni makoke ka masala laba fo yani anika sikwereche ibsika musoro ka fo. Bon, be foli daw ma folo. Be foli la c'est Nieta, télé à radio parce que après famille kelen c'est la même famille. Oui, tiens. Ni Nieta fodron. Ye Mali be de foko. Alhamdulillah. Parce que depuis télé mana am kuma radio suit. Radio yi joro. Voilà, anyo lamé surtout kunafoni sur les informations. On est pressé. Wajulu la même chose. Donc am mo chamandon. Tabarkala. Amouk magame mais bien vrai qu'amouye mais donc on me folie là c'est Nieta groupe Nieta à direction à journaliste animateur assistant tout le monde on me folie là ça au bel élément alhamdulillah kaufo ka walimandon parce que le fait de nous donner même cette chance là il est fin bas de ambe do ka albi alaka akenya tagay amin ya rabbi maintenant ambe namboray ambe wulé la sebema mais c'est que wulé kan le 24 mars beki kunda CCBK conférence centre de conférence internationale de conférence de Bamako à partir de 14h pour gagner un événement que nous avons fait nala sonama télé Nieta fana ani groupe Nieta de façon générale avoir carte bina nala sonama voilà et nous comptons beaucoup sur vous pour la couverture médiatique de l'événement parce que c'est un événement national donc en bela jelen ga kodo wa obe wulelen voilà nya fo chumna inshallah mali kodo ni faso koy voilà faso koy kuma be kunche no doro ni faso koy mola tabulo ma bo tabulo la shia ma bo shia la voilà min groupe ina min groupe mayna ay bela jelen wulelen voilà odo tabarkala be wulelen ko be wulelen ambe président fo voilà Sanusi Tangara ambe Tangara fo ko
ka sidem jɛkulu tɔndenw ka bɛɛ lajɛlen fo voilà merci vraiment k'aw ka direction min bɛ Korofina ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen amin amin merci ka i yɛrɛ fo e min sɔnna ka na an ka wele jaabi bi merci vraiment ani ka se ka nin masala in kɔrɔfɔ in bila sen kan merci vraiment an bɛ ala deli ala kan an si jɔ ka alamisa kɔnɔ min bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma inchallah selifana seli waati an na ɲɔgɔn sɔrɔ sisi bila ni ala ka jɛ mali wolomasiri ta bɔ ka se ka taa u kɔkɔrɔma don inchallah an bɛ jigi ani ala sɔnna ma n'ala sɔnna ma a bɛ ɲa wa nin tɛna kɛ an ka baro laban ye n'ala sɔnna ma tuma ni tuma ka to ka wele bila aw ma inchallah an ka jamana wolomasiri ta bɔ n'o ye an ka sɔrɔsilakaw ye u bɛ wuli ka jɔ mun na u ka lahalaw bɛ togoya mun na ka se ka na baro ko n'ala sɔnna ma n'an ye invitation sɔrɔ dɔrɔn ni ala tout que nous serons disponibles ni ala sɔnna voilà nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welele Mahamada Umar Danbele ni ale bɛ jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ f'a ma collectif pour la défense des militaires CDM u kɛn bɛ ka wuli ka jɔba min boloda mars kalo tile 24 nata da nana don o la ka fisɛfisɛli kɛ an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman sɔrɔla baro in yɛrɛ kɔnɔna na ka ɲini masa ramani fɛ basigi ani kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na ala k'an ka jamana bɔ juguw bolo ni k'a don a nin bolo kan k'an ka jamana yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ni k'a jɔ tinti yɛrɛ sanfɛ ka foli lase an ka tunkarankew yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Congo Brazzaville Congo Kinshasa ka malidenw fo u sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ fan o fan ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ jɛmukan wɛrɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni ala ka jɛ wa an b'a fɔ a k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni ala sɔnna ma يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية